Juma février kalo tile 17 san 2026 DMS TV channel muso aw ni ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni y'o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Mali joli ko baaraw yɛrɛ kɔnɔna min ye an ka Mali tunkarakɛw yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ se n'u ye damayira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ jamana in jɔli la ka d'a kan ko faso kelen de b'an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026 an ka Mali jamana kɔnɔden minnu sigilen bɛ kɔkan jamanaw yɛrɛ kɔnɔna olu ka association maa dɔw yɛrɛ kɔni ye dɔn dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga yɛrɛ kɔni ma o dɔn yɛrɛ kɔni bɛ taa sefa wari miliyɔn 14 ani dɔw bɔɲako yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni an ka tunkarakɛ ninnu olu ye nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni di an ka Mali ministre ma min yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don an ka tunkarakɛw yɛrɛ kɔni ma ni o ye Musa Atayɛrɛ yɛrɛ kɔni an ka nin tunkarakɛ ninnu ye nin wari in yɛrɛ kɔni di ko walasa min yɛrɛ kɔni ye Mali yɛrɛ kɔni ka se ka furancɛ fanga yɛrɛ kɔni dɛmɛ jamana in jɔli baaraw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamɔgɔw olu cɛsirilen don ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka olu ka lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko janvier kalo tile 19 ale ni février kalo tile 6 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la min yɛrɛ kɔni kucala commissariat de police ba olu ye opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ kucala région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kun kɛ kun de walasa min yɛrɛ kɔni ye réseau maa dɔw ye n'olu ka baara yɛrɛ kɔni kun ye ka taa sira yɛrɛ kɔni tigɛ maaw yɛrɛ kɔni ye k'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni minɛ o la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o réseau nin yɛrɛ kɔni ci a yɛlɛla k'a fɔ ko kucala commissariat de police maaw ka o baara nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u sera ka u bolo da maa wɔɔrɔ yɛrɛ kɔni ka bisigi a bɛ ka kɛ maa wɔɔrɔ min na k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni ka baara ye ni walejugu ye ni o ye ka taa sira tigɛ maaw yɛrɛ kɔni ye ni ka u bololafɛnw minɛ o la tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 ko cɛ maramafɛntigi dɔ minnu yɛrɛ kɔni b'a lakodɔn wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ne ka ɲɛsin village 2 yɛrɛ kɔni ma Bankasa cercle kɔnɔna na ne ni village 2 nin yɛrɛ kɔni ye Kobo Lagado ale ni Ti village yɛrɛ de kɔni a yirala k'a fɔ ko ni cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni ka binkani wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye k'a la ka binkani wale in kɔnɔna na u ye maa dɔw bɔnɛ u ni na u ye fɛn dɔw fɛnɛ sonyɛni ka taa n'u ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi araba tɛmɛnen février kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ka fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ dɔ ma ni o bɛ Makalondi localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Tilaberi région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ Niger ouest yan fanfɛla de fɛ ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni Niger ni Burkina ka frontière yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ko ni banbaci wale maa minnu taara ni binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger yɛrɛ kɔni ka finitigiw ka nin daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni k'u ma nimisa u ka ko in yɛrɛ kɔni na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw k'u ye baara da ni banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni kan wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'o ye banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni faga o yɛrɛ kɔni bɛ maa 20 ani kɔ bonya kɔ bɔ min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité maaw ye olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ Burkina Faso jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye baaraw kɛlen tilennenya kɔnɔna na ka o ko sabati wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka Burkina Faso jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu de la février kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Giriko région gouverneur yɛrɛ kɔni Mariama Konate yɛrɛ kɔni ale ordre yɛrɛ kɔni di Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma ko Giriko région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni clinique 38 yɛrɛ kɔni ko olu si tɛ tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na gouverneur ale kɔni bɛ ordre yɛrɛ kɔni di ko ka nin clinique 38 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugu Giriko région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wale min bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni Burkina Faso yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔni bɛ sabati an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Nigeria ye ale cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ a ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu de la ni jamana in yɛrɛ kɔni bɛ ka jɛɲɔgɔnyabaw yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani États-Unis yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la lakanako ta fanfɛla la o ko yɛrɛ kɔni hukumu na tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026 min yɛrɛ kɔni Nigeria ale ni États-Unis responsable yɛrɛ kɔni u bɛɛ bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis k'a bɛna n'a ka kɛlɛkɛcɛ 200 bɔyanko yɛrɛ kɔni bila ka taa Nigeria jamana
jamana kɔnɔna na walasa ka se ka Nigeria fintigilakaw yɛrɛ kɔni former ale ni ka u dɛmɛ banbaaci wale kɛlɛli la Nigeria jamana kɔnɔna na. Ni kunnafoni ba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Min an ka Mali ministre min yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don an ka sukarakew kun kan ko yɛrɛ kɔni ma jamana wɛrɛw kɔnɔna na ni o ye Musa Atayɛri yɛrɛ kɔni a yɛrɛla k'a fɔ k'ale ye cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya tarata tɛmɛnen février kalo tile 10 san 2026 cérémonie min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali tunkarakew yɛrɛ kɔni ye CFA wari miliyɔn 14 ni dɔ bɔɲako yɛrɛ kɔni di ni mako fɔlen yɛrɛ kɔni ma k'o kɛ jukɔrɔmadon ye ni ka ɲɛsin frontière fanga yɛrɛ kɔni ma Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni minnu bɛ tunkala jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni fɛ olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛ to kɔ jamana in yɛrɛ kɔni labaarali yɛrɛ kɔni na walasa min Mali jamana yɛrɛ kɔni u ka se ka ɲɛtaga an ka tunkarakew yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko faso kelen yɛrɛ de kɔni bɛ an bolo a ka kan nin wagati na an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan an k'an faso yɛrɛ kɔni jɔ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka Mali tunkarake dɔw ka jɛkulu yɛrɛ kɔni olu farala ɲɔgɔn kan ni ka wariw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ka o bila ka na Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka o kɛ jukɔrɔmadon ye frontière fanga kɔnɔna na wali min bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali autorités yɛrɛ kɔni dɛmɛ Mali ɲɛtaga baaraw la kosɛbɛ ko nin dɔ min yɛrɛ kɔni kɛra an ka tunkarake nin yɛrɛ kɔni fɛ o tunkarake nin yɛrɛ kɔni bɛ tunkala Faransi jamana yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wa u ye wari min yɛrɛ kɔni bila ka na wari in ka ca kosɛbɛ wari in yɛrɛ kɔni CFA wari miliyɔn 14 ni dɔ bɔɲako yɛrɛ de kɔni ye wa wari in nakun yɛrɛ de kɔni walasa ka se ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali frontière fanga maaw yɛrɛ kɔni ma ka u dɛmɛ jamana yɛrɛ kɔni ɲɛtaga baaraw la kosɛbɛ ni cérémonie kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka nin tunkarake nin minnu ye wari in yɛrɛ kɔni di olu ka représentant ni o ye Burama Sumano yɛrɛ kɔni ale kun bɛ yen nɔ wa cérémonie kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min an ka ministre min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don an ka tunkarakew kun ka ko ɲɛnabɔli baaraw ma ni o ye Musa Atayɛri ale kɔni bɛ an ka nin tunkarake nin yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka solidarité kɛlɛ la ni ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ kuma an ka Mali autorités ale ni frontière fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta a bɛ kuma olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni ka wale ɲuman dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin an ka nin tunkarake ninnu ma u ka nin wari in dili la faso ma wa a y'a yira k'a fɔ ko tunkarakew yɛrɛ kɔni fɛ ni ka nin wale min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ jamana kanu yɛrɛ de kɔni yira bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan n'i b'i ka jamana yɛrɛ kɔni fɛ o de la i bɛ wari yɛrɛ kɔni bɔ ni k'a dɛmɛ a ka ɲɛtaga baaraw la sanga ani wagati ni dɔnba min yɛrɛ kɔni kɛra an ka nin tunkarake nin yɛrɛ kɔni fɛ o b'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali tunkarakew ye k'olu jɔdaba yɛrɛ kɔni bɛ jamana yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga baaraw la wa wale in b'a yira k'a fɔ ko tunkarakew yɛrɛ kɔni olu b'u faso yɛrɛ kɔni fɛ a kanu b'u la kosɛbɛ o de la u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka jamana yɛrɛ kɔni ɲɛtaga baaraw yɛrɛ kɔni sabati sanga ani wagati ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni an bɛ foli bɛ kɛ ni ka ɲɛsin an ka nin tunkarake nin yɛrɛ kɔni ma u ka nin wariba in yɛrɛ kɔni di la faso yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan u filɛ ka nin wale min yɛrɛ kɔni kɛ o ye misaliya ye an Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna k'a yira an bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko maa si yɛrɛ kɔni ka wari ma dɔgɔn jamana yɛrɛ kɔni jɔli kɔ o de la ka sanga ani wagati n'an se yɛrɛ kɔni ye min ye jamana ko la an ka o yɛrɛ kɔni kɛ n'o kɛra an bɛɛ bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka an ka jamana yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga sabati adamadenw n'u bololafɛn yɛrɛ kɔni lakanani baaraw yɛrɛ kɔni ko la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kucala commissaire de police maaw ye ni o ɲɛmɔgɔya bɛ commissaire de police Atayɛri Aga Amidi yɛrɛ kɔni bolo ale kɔni a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ kucala région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra janvier kalo tile 19 ale ni février kalo tile 6 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla la k'u ka opération yɛrɛ kɔni nɔbɔ ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na commissaire n'a ka cɛdenw sera k'u bolo da maa wɔɔrɔ yɛrɛ kɔni ka bisigi a bɛ ka kɛ maa wɔɔrɔ minnu na k'a fɔ k'u ka baara yɛrɛ de kɔni siraw yɛrɛ kɔni tigɛlen maaw la walasa ka se k'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni minɛ kucala région kɔnɔna na opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko maa wɔɔrɔ ninnu dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma minɛ ko bolo dara mobili 2 yɛrɛ kɔni kan mobili 2 minnu yɛrɛ kɔni kun utiliselen don ni zone yɛrɛ kɔni fɛ u ka walejuguw kɔnɔna na ko bolo dara pistolet automatique dɔ yɛrɛ kɔni ka ale ni a chargeur ni pistolet automatique yɛrɛ kɔni chargeur kɔnɔna na munition 7 yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko kucala commissaire de police ka cɛdenw yɛrɛ kɔni u bolo da ni fɛnba nin yɛrɛ kɔni kan ni maa wɔɔrɔ ninnu minɛ wagati fɛnɛ na ko mɔgɔ saba fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni minɛ na a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ saba fɔlɔ nin yɛrɛ kɔni ko 2 si bɛ san 19 la sabanan yɛrɛ kɔni ale si bɛ san 33 de la a yirala k'a fɔ ko bolodara olu yɛrɛ kɔni ka janvier kalo tile 19 tɛmɛnen ne san 2026 Sensina plateau quartier yɛrɛ kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen bɛ kucala région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wa a yirala k'a fɔ ko ni maa saba nin yɛrɛ kɔni sen donna suɲɛni baara dɔw yɛrɛ kɔnɔ u kun b'u ka suɲɛni minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni marifaw de ye ko kucala commissaire
komisariya de polisi maaw yɛrɛ kɔni tilalen u bolo dali la ni maa saba nin yɛrɛ kɔni kan o kɔfɛ u ye sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ de kɔni continuer kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni Kucala komisariya de polisi ka cɛdenw yɛrɛ kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko réseau ale ni gang jugumanba dɔ yɛrɛ de kɔni bɛ Kucala région kɔnɔna na ko wa ni man yɛrɛ kɔni bɛ t'u ka wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ sirabaw yɛrɛ de kɔni ka Kucala région kɔnɔna na k'ali Kucala komisariya de polisi maaw yɛrɛ kɔni bɔlen nin kofɔlen yɛrɛ kɔni kalama o n'a taw tɔ continuera u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛ ko sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ de kɔni kɔfɛ février kalo tile 6 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Kucala komisariya de polisi maaw yɛrɛ kɔni ka brigade de recherche olu kɔni opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn walasa ni gang maa tɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ka boloda olu yɛrɛ kɔni kan ko Kucala komisariya de polisi maaw ka brigade de recherche maaw yɛrɛ kɔni ni opération belebeleba min yɛrɛ kɔni labɛn o opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna u sera ka u boloda maa saba tɔ ninnu kan k'a yɛrɛ la k'a fɔ ko bolodara ni maa saba minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan k'olu ni maa saba kɔrɔlen minnu fɛnɛ minɛna k'u bɛɛ lajɛlen bɛ réseau kelen de kɔnɔna na ko wa maa saba ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛna Sensina plateau quartier de kɔnɔna na ni yɛrɛ kofɔlen bi Kucala région de kɔnɔna na ko bolodara maa saba laban minnu yɛrɛ kɔni k'a kɔni yira la k'a fɔ ko dɔ si bɛ san 46 la dɔ bɛ san 26 la sabanan ale bɛ san 34 yɛrɛ de kɔnɔna ko wa wagati min brigade de recherche maaw yɛrɛ kɔni bɛ taa ni maa saba ninnu nɔfɛ u kɔni kun y'a essayer k'a fɔ k'u tɛna n'a to komisariya de polisi maaw ka u minɛ o ko hukumu de kɔnɔna na maa saba nin yɛrɛ kɔni marifa yɛrɛ kɔni labɔ ni ka o ci polisiw la u ka opération ninnu kɔnɔna na k'u tora marifa ci yɛrɛ kɔnɔna u y'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni brigade de recherche maaw ye u tɛna na u to o yɛrɛ kɔni kelen maa saba nin yɛrɛ kɔni u dɛn ni ka marifa in yɛrɛ kɔni fili dingɛ dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u nana essayer k'u bɛ boli yɛrɛ kɔni nka brigade de recherche maaw olu bɛ s'u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna wa cɛsirilen don olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka u bolo da maa saba tɔ nin yɛrɛ kɔni kan u tilalen u bolo dali la maa saba nin yɛrɛ kɔni kan min fɛnɛ ye marifa in yɛrɛ kɔni u sera ka u bolo yɛrɛ kɔni da kan u bɔra ale yɛrɛ kɔni fililen ka dingɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa marifa in yɛrɛ kɔni n'a chargeur de kun don ko chargeur yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na munition 7 de kun bɛ yen nɔ bolodalen ni maa saba tɔ nin yɛrɛ kɔni kan u taara fara maa saba kɔrɔlen ninnu kan ni o bɛnna maa 6 yɛrɛ kɔni kan ɲininkaliw yɛrɛ kɔni tegulen ni maa nin yɛrɛ kɔni na u kɔni y'a cɛntigɛ k'a fɔ ko cɛ yɛrɛ kɔni na k'olu sen donna suyɛnni baara caman yɛrɛ kɔni na suyɛnni baara minnu olu kun bɛ t'o kɛ sira yɛrɛ kɔni kan sira min yɛrɛ kɔni bɛ taa Kucala région de kɔnɔna na ko wa k'olu ye suyɛnni baara laban min yɛrɛ kɔni kɛ k'o kɛra janvier kalo tile 30 tɛmɛnen de san 2026 k'olu y'o kɛ sira min yɛrɛ kɔni kan o ye sira min bɛ bɔ Kucala ne ka taa Sikaso région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koloto village yɛrɛ kɔni fanfɛla la janvier kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 suyɛnni min yɛrɛ kɔni kɛra sira la sira min bɛ bɔ Kucala ne ka taa Sikaso région kɔnɔna na yira la k'a fɔ ko suyɛnni yɛrɛ kɔni senfɛ maa minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ sira in kan olu y'a yira k'a fɔ ko zone yɛrɛ kɔni olu ka wariw yɛrɛ kɔni minɛ o la ko wa min fɛnɛ olu ka téléphone ye ko zone yɛrɛ kɔni o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ wa an y'a ye k'a fɔ min yɛrɛ kɔni Kucala komisariya de polisi ma olu bolo da ni zone yɛrɛ kɔni kan minnu de kun taara ni binkani wale in yɛrɛ kɔni kɛ donc fɔlen in na k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa wɔɔrɔ nin yɛrɛ kɔni bila an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ka bolo kan ko wa min yɛrɛ kɔni Kucala komisariya de polisi maaw ye halisa olu bɛ ka continuer sɛgɛsɛgɛli baaraw fɛ walasa n'a sɔrɔ complice kun bɛ ni maa nin yɛrɛ kɔni na u ka wale juguw kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o complice ninnu ka teliya la walasa u bɛɛ ni ɲakelen min yɛrɛ kɔni ka kan u ka se ka da u ka don nataw la ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra Kucala komisariya de polisi maaw yɛrɛ kɔni fɛ u b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni k'olu cɛsirilen don criminalité ye kɛlɛli la ni ka bɔ Mali jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa Mali jamana kɔnɔdenw n'u bɔla fɛ olu ka lakana yɛrɛ kɔni ka se ka sabati jamana in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Kucala komisariya de polisi commissaire yɛrɛ kɔni hale a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni fɔ u ka baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔnɔna ni opération in senfɛ wa a b'a laɲini jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ k'an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ wa halisa an ka collaboration yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛla la ko yɛrɛ de kɔni laɲini no an fɛ n'an kɔni bisigara maa o maa ka ko kɛta la an ka taa o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da an ka lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni tulo kan ko ni o yɛrɛ kɔni kɛra an bɛ an ka Mali lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw lakana na jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka jamana localité dɔw yɛrɛ kɔni ko lakanabaliya o kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na surtout kɔni y'a yira k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen février kalo tile 9 san 2026 ko cɛ maramafɛntigi dɔw minnu ma lakodɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu taara attaque 2 yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin village 2 yɛrɛ kɔni ma Banka cercle kɔnɔna na ni o village nin yɛrɛ kɔni ye Kobo Lagado ale ni Ti village yɛrɛ kɔni ni nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛ segi commune yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na susu localiw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni attaque 2 minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni ka
ka ɲɛsin ni village fila nin yɛrɛ kɔni ma ko attaque yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ye ko cɛ maramafɛntigi nin yɛrɛ kɔni u ye maa 4 faga village kɔnɔ mɔgɔ ninnu na ko ye village maa nin yɛrɛ kɔni ka baganw fɛnɛ minɛ ni ka taa n'a ye ka sɔrɔ ka tasuma yɛrɛ kɔni mɛnɛ village fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ wale min kɛra sababu ni ka ni village sigibaa ma u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila dusuma kasi ale ni siran kɔnɔna na o de la u bɛ ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma k'u b'a laɲini an ka Mali autorités fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa ka se ka olu ka lakana sabati ka d'a kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ kɔni bɛ siran ale ni kamanagan yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na u sigiyɔrɔw la. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen février kalo tile 11 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka laseli kɛ k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ na k'u banbaci wale maaw taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔ ma min bɛ Makalondi localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Tilaberi région de kɔnɔna na ni o ye Niger ouest fanfɛla de ye ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ni Niger ni Burkina ka frontière yɛrɛ kɔni ka surun kosɛbɛ Niger fintigilakaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw taara essayer k'u bɛna attaque kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko nka banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni taara ni wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ k'u tɛna segin a ɲɔgɔn wɛrɛ ka ka d'a kan u kɔni nimisar'u ka ko in na kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw y'u cɛsiri ni maa yɛrɛ kɔni kama u ye baara min da ni maa yɛrɛ kɔni kan o kɛra sababu ni banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni fagara nin ko in na o ye banbaci wale maa 20 ani kɔ boyanko yɛrɛ de kɔni ye Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni attaque yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu yɛrɛ kɔni ma da banbaci wale maaw fagali dɔrɔn ma k'u ye tiɲɛni don maa ninnu ka fɛn caman yɛrɛ kɔnɔna ni o dɔw ye moto ta ani fila boyanko ale ni kɛlɛkɛminan caman yɛrɛ kɔni min ye Niger ka fintigilakaw ko ye tiɲɛni don ni fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔnɔna banbaci wale maa ninnu kunna u ka ni attaque in senfɛ ko Niger ka fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna Niger fintigilaka maa 3 yɛrɛ de kɔni bɔnɛna ani na maa 7 boyankɔ k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko février kalo tile 4 tɛmɛnen de san 2026 wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati de ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maa ninnu u taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ in ma ko banbaci wale maaw ye attaque kɛ ni ka ɲɛsin Niger fintigilakaw ka daga sigiyɔrɔ min yɛrɛ kɔni ma u bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Makalondi localité yɛrɛ de kɔnɔna ko banbaci wale maa ninnu u ba yirikaw yɛrɛ de kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛ binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Niger ka fintigilaka ninnu ma ko nka min yɛrɛ kɔni Niger ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ma siran nin ko in yɛrɛ kɔni ɲɛ u y'u ka baara in yɛrɛ kɔni kɛ ni cɛsiri ale ni baara kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni fanga dɔgɔya kosɛbɛ Niger ka fintigilakaw ka fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna ko kabini ni attaque yɛrɛ kɔni daminɛna min yɛrɛ kɔni Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ma da marifacili dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma u y'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni fɛnɛ wuli k'olu bila ka na renfort yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka duguma kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ kɛlɛ in yɛrɛ kɔni na o wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni ka Niger fintigilakaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ kosɛbɛ ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ fu yɛrɛ kɔni sera ka banbaci wale maa 20 ani kɔ boyanko yɛrɛ kɔni faga u ka motow fo ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ma tiɲɛni donna u caman yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni wagati yɛrɛ kɔni na Niger ka fintigilaka maa minnu yɛrɛ kɔni ni tora ni opération in na an bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ olu ye k'Ala ka baarabara dali nɔgɔya u ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka la ni jɛlenya yɛrɛ kɔni Burkina Faso ka kɛnɛyako yɛrɛ kɔnɔna ni jamana kofɔlen kɔnɔna na arrêté ministériel dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni bolonɔ yɛrɛ kɔni bilala ni arrêté ministériel yɛrɛ kɔni sɛbɛn ka février kalo tile 4 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Giriko gouverneur ni o ye Mariama Konate yɛrɛ kɔni ale bɛ ordre yɛrɛ kɔni di Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni clinique 38 boyako ye ko k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugu Giriko région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Giriko région gouverneur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'ale ma baga ni clinique 38 ninnu ma ni ka u datugu yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Giriko région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye fintigilakaw ye u taara sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni kɛ ni yɔrɔ kofɔlen ye clinique yɛrɛ kɔnɔna ko sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ni clinique ninnu k'u b'u ka baara kɛ tilenbaliya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan ko jamana yɛrɛ kɔni ma yamaruya di ni clinique nin yɛrɛ kɔni ma u ka baara kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na Mariama Konate yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko nin clinique 38 yɛrɛ kɔni k'a bɛɛ lajɛlen bɛ datugu an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fo ka taa fɔ ni décision kura yɛrɛ kɔni taara a ko kan wa a y'a yira k'a fɔ ko ɲani u ka nin décision yɛrɛ kɔni ta o y'a sɔrɔ contrôle yɛrɛ de kɔni bolila Giriko
région yɛrɛ kɔni clinique u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka o contrôle yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na yɛrɛ la k'a fɔ komi yɛrɛ kɔni ni clinique 38 yɛrɛ kɔni ko Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni ma yamaruya di u ma u ka clinique yɛrɛ kɔni créer ko Burkina Faso autorité maaw ma yamaruya yɛrɛ kɔni di ni clinique ninnu yɛrɛ kɔni ma u ka clinique ninnu dayɛlɛ wa yamaruya ma di u ma u ka furakɛli baaraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni Mariama Konate a bɛ ordre di ko ka ni clinique 38 ninnu bɛɛ lajɛlen datugu Girikogo région kɔnɔna na ko clinique dɔw yɛrɛ kɔni ka kala ni o dɔ yɛrɛ kɔni ye clinique Notre-Dame de Sia ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Dafara localité yɛrɛ de kɔnɔ na walima cabinet privé de soins Lucas yɛrɛ kɔni ni ale bɛ Oundé localité yɛrɛ de kɔnɔ na a yirala k'a fɔ ko wagati min contrôle yɛrɛ kɔni bɛ kɛ clinique yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Girikogo région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni clinique fila nin yɛrɛ kɔni kun datugulen don k'a dɔw yɛrɛ kɔni na clinique nin yɛrɛ kɔni na o dɔw yɛrɛ kɔni ma se ka sɛbɛn foyi yɛrɛ kɔni yira contrôle kɛraw yɛrɛ kɔni na sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso autorité yɛrɛ kɔni yamaruya di u ma k'u bɛ se ka furakɛli baaraw kɛ jamana kɔnɔna na ko Burkina Faso jamana kɔnɔna na clinique minnu yɛrɛ kɔni datugulen yɛrɛ kɔni don ni ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko clinique nin yɛrɛ kɔni bɛ Uwe Tui ale ni Kénédougou province yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko Bobo-Dioulasso commune yɛrɛ kɔni kɔnɔna na clinique dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen a yirala k'a fɔ ko tɔgɔ duman yɛrɛ kɔni b'o clinique nin na wa mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka furakɛli ka ca yen nɔ ni o dɔw ye clinique or CM Jigiya walima CSI la Renaissance yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ni clinique saba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛnɛ datugulen don Bobo-Dioulasso yɛrɛ kɔni na ko ka sɔrɔ ni clinique saba nin yɛrɛ kɔni fangaba yɛrɛ de kɔni kun bɛ u la ni yɔrɔ kofɔli in na ko ni mesure min yɛrɛ kɔni taara Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko mesure yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen tɛ clinique dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma ko cabinet dɔ yɛrɛ kɔni b'a la ni cabinet in yɛrɛ kɔni sigin bɛ damada dɔ yɛrɛ de kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joso localité yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ni ko ni cabinet yɛrɛ kɔni fɛnɛ datugura ka d'a kan a fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ k'a ka baara yɛrɛ kɔni kɛ tilenbaliya kɔnɔna na wa arrêté in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Mariama Konate ni ale de ye Girikogo gouverneur yɛrɛ kɔni a b'a perepere k'a fɔ ko ni clinique 38 minnu yɛrɛ kɔni datugulen filɛ nin ye ale fɛ yɛrɛ kɔni ko ni clinique maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni y'i kulo jan ne ka taa ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛ k'i ban jamana yɛrɛ kɔni ka ni sariya yɛrɛ kɔni ma ko o tigi yɛrɛ kɔni k'a dɔn k'a fɔ ko sanction yɛrɛ kɔni bɛ ta ne ka ɲɛsin a ma don n'a nataw la ni décision min yɛrɛ kɔni taara Girikogo gouverneur yɛrɛ kɔni fɛ o kɛkun de ye walasa min yɛrɛ kɔni Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni olu ka se ka furakɛli cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na wa u ka furakɛli yɔrɔ la yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na Burkina Faso autorité yɛrɛ kɔni yamaruya di o furakɛlikɛla nin yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'a dɔnniya yɛrɛ kɔni bɛ u la k'u bɛ se ka furakɛli yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲɛtɛ Burkina Faso ma yɛrɛ kɔni ma yamaruya di maa minnu yɛrɛ kɔni ma a man ka to baasi la olu k'a fɔ k'u bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka furakɛli baaraw kɛ ka da ka risque yɛrɛ kɔni bɛ o ko ninnu na kosɛbɛ. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an man kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na cariliya ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. Ni yɛrɛ kɔni ye DMS TV ale ye chaîne WhatsApp dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛ min bɛ WhatsApp de kɔnɔna na chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni sanfɛ DMS TV maaw yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni telima ale ni kunnafoni jɛlen yɛrɛ kɔni di aw ma fo aw sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni na walasa i ka se ka don DMS TV yɛrɛ kɔni ka chaîne WhatsApp min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ka nɔgɔn ni a bɛɛ ye i bɛ don YouTube kɔnɔna na n'i donna YouTube kɔnɔna na i bɛ barre de recherche ta n'i ye barre de recherche ta i bɛ DMS TV don DMS TV ni DMS TV don a bɛ n'i bila DMS TV bɔlɔlɔ teleso yɛrɛ kɔnɔna na n'i donna an ka compte kɔnɔna na i bɛ description ta n'i ye description yɔrɔ ta i bɛ fɛn dɔ ye bulalama la u saba bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ n'i ye o ye i b'i tɛgɛ da a kan n'i y'i tɛgɛ da a kan i bɛ navigateur par défaut ta n'i ye o ta a bɛ don n'i ye fo WhatsApp kɔnɔna na n'o kɛra i bɛ se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp in kan n'i donn'o kan o de y'i selen a la an kɔni bɛ nin de ɲɛfɔ aw ye walasa i ka se ka don DMS TV kɔni ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na nin de don o la an b'a laɲini aw fɛ aw k'aw teliya aw ka don an ka chaîne WhatsApp kɔnɔna na cogo min aw bɛ se ka kunnafoniya jɛlen ale ni kunnafoniya teliman sɔrɔ f'aw sigiyɔrɔ la sanga ani wagati.